Kangar nin dara Ukraine jamana ka armée ka gosiliba Rusi jamana kan ni l'Amérique ka maramafɛn dilenw ye u ma dugusɛjɛ de la yaasa ka se ka lakanaw sabati l'Amérique lasigidenso datugulen bena to kangar gɛlɛn gosira lasigidenso baarakɛla bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'u ka to yɔrɔ kelen na ka kɛɲɛ ni l'Amérique kɔkan ko kotigiso ka laselikanw ye minnu bilala u ka lasigidenso ka bɔlɔlɔ siraw fɛ l'Amérique ka lasigidenso ye laɲini kɛ l'Amérique jamana bɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u yɛrɛ madugu kasara mana kɛ wulifɛn ye o waati kelen kɔnɔna na l'Amérique lakana kotigi Lloyd Austin ye laseliw kɛ k'a fɔ ko Biden ka administration ye yamaruya di Ukraine ma fɛn min ye dugujukɔrɔ gwɛlɛnw ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko mine antipersonnel ne u dira u ma l'Amérique jamana fɛ awa k'u ka baara kɛ n'o ye joona yaasa ka sira tigɛ Rusi jamana ɲɛ kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ni laseliw bɛ kɛ waati min na l'Amérique lasigidenso ka fara nanzarala jamana lasigidenso wɛrɛw kan minnu bɛ Kiev bɛɛ lajɛlen kun datugulen don Rusiw ka sanfɛ gosili bagabagali laseliw kɔfɛ Ukraine faaba kan a ka sarangani la kunnafoni sɛnsɛlaw ye a ka taama senfɛ Laos Austin ye a yira k'a fɔ ko nin taabolo bayɛlɛmali minnu kɛra kɔsada in na kɛra ka da Rusiw fɛnɛ ka yɛlɛmabaw kan ka kɛɲɛ ni u ka kɛlɛ siraw taliw ye a ka fɔ la Rusiw ka kɛlɛkɛdenw minnu bɛ duguma de ka taga ni ka seginw ka ca kɛlɛkɛ kɛnɛ kan ka tɛmɛ u ka kulu minnu bɛ bolifɛn sennanima blendelenw kɔnɔna na kan k'o de sababu y'a kɛ Ukraine mago bɛ fɛn gɛlɛn dɔw la yaasa ka dɔbɔ u ka fanga la Rusi jamana ka kɛlɛkɛden caman b'a la ka Ukraine armée lasegin kɔ dɔɔni Donetsk mara kɔnɔna na ka taa jamana kɔrɔyan fanfɛla la